Kamara sile gilibla, gilabule walele. Anga jela frola jela yedam. Gilabule.
Kabo de gadi gadi nama, kabo rodi gadi nama, kuruga biladi gadi nama, kabo duluni gadi nama, dulume keshidi gadi nama, kabo sagadi gadi nama, yana sagadi shile gadi nama, kabo turadi gadi nama, turabadi gadi nama, lega vejna yadi nama, kuruma vejna yadi nama. أيام الوكلنا بأمي قرن هلام لجنوي كريد ويا قرى ولا ولا سمودني أهو قرى يا دي يا بقولك إيش لا قالي قرى يا دي لا دي سمعنا المسير يا بني رجل ما جمعنا المسير Dansogo? Sirve lagi mengro. Sirve.
tigɛ ɲɔ ma dun ne mara dɛ a bɛ jinɛ wele o b'a la ɲɔ ma dun ne yɛrɛ kelen o tɛ jinɛ tigi yi la jinɛ tigi lase n'a kɛ kelen bi la ba ko a ji wali na o ma ka taa ba waje wali ko a sa foro dɔn o la sira a wa ba yɛrɛ ɲɔgɔn tɛ yen o tɛ wuli dɔ la sira sun bɛ ka jinɛ wele ko i ka sira bulu o giri k'a lajigin a ma o ma sira bulu o giri k'a lajigin o ma o kɛlen dugu ma o ye wɔlɔbɔ ja dɔw ma muso o di dɛ. Jɛnɛtigi yɛrɛ si ne so jɛnɛ ko de mɔgɔ ko tɛ kelen lasire i barika sumaworo mɔgɔ la sumaworo la k'i barika lasire i barika barika i barika wasamiri la sumaworo la i barika bonyaw la k'a di temiri ma wa di ne ko na nɔ lasire o si ma ne bolo dɔ kɔ. ne yɛrɛ fana b'o daminɛ a nɔfɛ. ne ma ko jinɛ kala yɛrɛ kɔnɔ lasire ko ne ma ko jinɛ kala yɛrɛ kɔnɔ jinɛ kala yɛrɛ bolo bɛ na. Musokɔrɔba ka wulu n'i kɛra fɛn min na bɛɛ man kan k'o bila ale jinɛ kala bɛ tila kala le la n'o kɛra kɛ biya i ma dɔgɔbala kɛ yaa sira ma pele siramakan kɔni siramakan Sisoko numukɛ faama
jina le jina yo. Ay jina furu. Wabuga. Aiwa. Wani fana yo ko garane. Aiwa, oite. Saban tɔgɔ jumɛn de bɛ kɛnɛ kan? Saban tɔgɔ kelen pe. Ko saran dogo. Saban tɔgɔ kelen pe muso. Kamara. Ani kariya tɔgɔ kelen pe. Ka taa i jɔ yɔrɔ fɔlɔ. Kamara. Oite. Politique tɛ nin na dɛ. Ayi politique foyi tɛ nin na. Ne lase. Yɔrɔ n ka foli b'i ye. Ne yɛrɛ bɛ n ka kuma lase. Dugutigi dɔ bɛ yan nɔ a bɛna kuma lase. Aiwa. Ni kɛra minɛntigi ye sisan lasiko k'a bɛ ba yɔrɔ fo. Bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sini na. Ka miiri ni tɔnden bɛɛ lajɛlen fo sini na. Hali bi san an ka jɛ ka ni ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn fɛ. A bɛna san wɛrɛ k'a préparé la depuis sini na. Sinon duguma n'i ma fɛn ye hali ni san wɛrɛ tɛ i k'a fɔ. San wɛrɛ k'a bɛ préparé. Cɛ 25, muso 25. Sɛbɛnden 50 a b'u layidu ta mairie n'a ka tɔndenw ye. Kamara jinɛko ni mako tɛ kelen ye. Masina Kamara. Jinɛkaw ka belebele. Jinɛko siga bɛ maa caman na mais siga t'a la. ɲɛtigiw cɛ la fɛn min ɲɛtigiw kamana kan k'o ɲɛfɔ o ye ko dɔ ye. Siga t'a la. A ye sabali ko kɔlɔnkɔnɔ yiri. A ye sabali. Ani sana. Ani saba. A ye lamɛn fɔlɔ. Jinɛtigi cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ka ɲini k'i ko. Jinɛ ko ten kɔlɔnkɔnɔ yiri. Nsaban sana. Jinɛtigi cɛ n'a muso bɛɛ k'i ko a la. Koko joli? Musow koko 4. Cɛw koko 5. A bɛɛ kuru 7. N'i y'a daga don a bɛ hɛrɛ k'i ye. Mɔgɔ si kana juguya k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na daga la. Jinɛ bɛ bɛɛ la. Mun sigilen bɛ jinɛ kama. Mun bɛ jinɛ baara la a b'olu mago ɲa ka maa wɛrɛ mago ɲa. An jinɛtigiw aw da sɔrɔ. Basi bɛ mun bolo. Furakuru 20 ka bila i ka so kɔnɔ tile 20. Fura mun tɛ sugu kelen. K'a ko koko 20. Ka daga don k'a b'o la kali san wɛrɛ ɲɛnajɛ kɛ. Furu bɛ mun bolo fura sugu 20. Ko k'a ta don o don ka terimini fo tile 20. Yani san wɛrɛ cɛ ko ne kɛra min ye furutigiw k'anw n'o la kali aw da sɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnyara mɔgɔ kelen bɛ yan. A k'a jija. N'a ye nin kɛ. San wɛrɛ a bɛ mobili sɔrɔ a bɛna fɔ o tigilamɔgɔ a donna basiko la. Juguya de y'a kɛ. Juguya de y'a kɛ ka bana k'a da wuli a ye basi ta. Kitakaw ka belebele i da sɔgɔ. I da sɔgɔ jinɛ. Kadija bɛ yan. Jinɛtigi ale jinɛtigi de kadi bamanankɛ ka kadi. Ni sera fɛ i bɛ se ka yɔrɔ di ne ma.
parce que ne mamuso de ye sira ye kalon t'a la dɛ a tɛ d'i ma saranden ye ne ye saranden lasi lasi diya n se k'u fɔ dɛ kadi i ka sɛbɛn bɛ bagi in na ko kɔnɔna fi fila bila ko ala b'a nɔgɔya i bɛ tila ka bagi dɔ di ne ma n'o tɛmɛ sali tamina la i y'a faamu kadijatu o y'a ba tɔgɔ ma k'i cɛ ba yɔrɔ ko n'i ma taa di i ka lajɛ ayi jinɛ ko ni maa ko tɛ kelen a ye tigɛrɛ fɔ kitakaw ka belebele ye ayi a tɔ ye ne ta de karim i ka 100 euro bɔ 50 euro a ye 50 ba yɔrɔ tɛ ba yɔrɔ wala saranden kɔni ba yɔrɔ a ye 50 ayi ɲaame don a bɛ bin o ye tiɲɛ ye sisan kɔni a tɔ ye bin ni jeliba de ye sa karim a dɔw tɛ fɔ ko ye o solo dɛlɛmɛ complet b'a kana voici traitement b'a la samara finman b'a sen na a bɛ min an bɛ se ka wari di dɛ filɛ b'i la n'an k'i lajɛ bɔn bɛɛ nin bɛɛ ba dɛ a filɛ nin ye wala ko i ka sababu fili wala non a ɲɛna a nin cɛ kamara nin ye cɛ ye a ka warijɛ ɲɛna yɛrɛ nin ye cɛ ye nin ye cɛ ye nin ye cɛ ye lasina kamara a jɔ an ka ta